lamɛnlikɛlaw an bɛ yafa deli kɛ aw fɛ cɛmukan in tigɛli la ka sababuya kɛ problème technique dɔw ye alhamdulilayi o ɲɛnabɔra an bɛna tɛmɛ ni an ka babu tɔ ye d'accord Buya Tamadu hali an bɛ ani Russie ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna la dans le secteur agricole ni o bɛna kɛ blé ni alikama ye alikama transporteli ni ka na an ka jamana kɔnɔ o ye ɲɔgɔn sɛbɛn et puis dɔɔni fɔ a la mais hali bi bɛ se ka tɛmɛ ni a tɔ ye. Ok, alhamdulilayi an ye a bila yɔrɔ min na an bɛ tɛmɛ n'a ye yɔrɔ la n y'a fɔ ko ni Mali ni Russie bolodi ɲɔgɔnma fɔra mɔgɔw hakili bɛ jigin dɔrɔn militaire armement ko de la ko caman bɛ an ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ commerce taabolo la an dɛmɛli industrialisation cadre kɔnɔna na o caman b'a ye mais kuma labanna yɔrɔ min na n'an b'a ye k'a fɔ n'o ye carburant ko tajiko gɛlɛya laban min kɛra yan non gasoil commencera ka gɛlɛya yan an ka jamana ɲɛmɔgɔw wulila ka se Russie jamana ɲɛmɔgɔw ma an ɲɛ bɛ o bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na Russie à peu près 4 millions de litres de carburant di Mali ma ni an ka mobiliw taara nɔfɛ Laginɛ ni mɔgɔ caman bɔra nali kalama o cadre kɔnɔ ni waati laban in na Mali y'a jate minɛ diɲɛ bɛ tagabolo min kan komi Mali ye partenariat ani Russie cɛ partenariat an bɛ ka intensifier ka taa caman et puis ka diversifier ka taa domaine caman na o de ko bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔ an ko pourquoi pas an ka ministre ni gouvernement ko ka ani Russie cɛ bolodi ɲɔgɔnma secteur économique wa ale ni secteur comment dirais-je commercial sanni feere la an ko bonya ani Russie cɛ kosɛbɛ o cadre de kɔnɔ komi blé ka gɛlɛn bi gɛlɛya bɛ diɲɛ kɔnɔ n ka kuma la n ye yɔrɔ dɔ fɔ n bɛ segin ka na o yɔrɔ kan ngo Russie c'est le premier pays producteur du blé dans le monde mais c'est pas ça, c'est le premier pays exportateur du blé. Le premier pays producteur de blé au Chine. Plus d'1 million, 1 million 300, 1 million 30 1 million oui, et 130 millions de tonnes de production par an. Allez ni ka fara Inde kan plus de 90 millions de tonnes par an mais olu ka production nunu u bɛ blé et alikama min sɛnɛ san kɔnɔ a fan bɛɛ bɛ don u yɛrɛ ka jamana baaraw la an'u ka baara cogoyaw la o de y'a kɛ blé bɔli alikama feereli diɲɛ jamanaw kɔnɔ o jamana fɔlɔfɔlɔ o ye Russie mais a tɛ production kɛ ka tɛmɛ ninnu kan mais a bɛ exportation kɛ ka tɛmɛ ninnu kan ni n balimakɛ bɔra k'a fɔ à peu près a bɛ plus de 145 pays a bɛ minnu le alikama feere minnu ma mais ka bɔ Russie la Ukraine fana bɛ na fɔ en 5e position des pays exportateurs du pétrole et du blé minnu bɛ alikama exporter diɲɛ kɔnɔ a jamanaba durunanw na Ukraine min y'i jɔ fo yen nɔ o de y'a kɛ Russie ni Ukraine cɛ problème a bɛ se ka jouer diɲɛ kan blé cadre kɔnɔna na an ka jamana ɲɛmɔgɔw ni Russie bolo di ɲɔgɔn ma u ye kuma fɔ ɲɔgɔn kɛ Russie y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko Russie bɛna Mali servir bleu la alikama la wa an b'a jate min na k'a fɔ an bɛ alikama ko an balimakɛ da donna la kosɛbɛ an bɛ kuma sa kan alikama bɛ kɛ buru ye o de b'a to mɔgɔw bɛ intéressé kosɛbɛ a la alikama bɛ kɛ buru ye o de y'a ye hali an b'a ye k'a fɔ Sikaso boulanger syndicat dɔw tun ko alikama prix yɛlɛnna farine prix yɛlɛnna kojugu u tɛ se k'a san a bɛ feere prix min na ka tila tun ka buru dilan la ka tila tun k'a fɔ ko gouvernement ko k'a b'a feere prix min na k'u ka gɛlɛn o de y'a kɛ gouvernement nakun ye gouvernement ka baara tɛ sanni feere ye kosɛbɛ nin ye opérateur économique ka baara de ye mais ni gɛlɛya bɛ wagati o wagati gouvernement bɛ intervenir pour que ka se ka nɔgɔya nati de sababuya la pour que jamanadenw ka se ka nɔgɔya sɔrɔ nɔgɔya la ani opérateur taara comment dirais-je ni kuma ɲɔgɔn in na Russie bɛ y'a di an ma cogo min wari bɛ sara cogo min na u b'o modalités n'o bɛnkanw de signer mais ka a baara bɛ tɛmɛ OPAM ka sira fɛ u ye nin bolodi ɲɛgɛnma in k'o cadre de kɔnɔ mais an ka nin kuma in kɔnɔ an bɛ profiter k'a fɔ ani Russie ka nin bolodi ɲɔgɔnma in kɔnɔ ko caman b'a kɔnɔ kuma ɲɔgɔnya caman nana tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la engrais ko kumaw nana tɛmɛ a la o de ye sɛnɛkɛ ko ye sinon blé sanni o ye sanni feere ye o ye dans le cadre commercial ye mais engrais ko parce que an bɛna don samiya la n bɛ se k'a fɔ an bɛ ka don samiya la yɛrɛ engrais ko gɛlɛya fana bɛ diɲɛ kɔnɔ engrais prix yɛlɛnna kojugu mada la ni engrais prix yɛlɛnna engrais marché dira mɔgɔw ma cadre min kɔnɔna na n'a fɔra ko bi na engrais bɔrɔ bɛ taa fo 7,000 k'a sɔrɔ n'a dun subventionné n'an bɛ bɔ min kan jamana tun b'a di à peu près 11 000 à 12 500 bon an b'a ye k'a fɔ a prix yɛlɛnna kosɛbɛ jamana taara o kuma ɲɔgɔnyaw kɛ ale ni comment dirais-je an ka chemin de fer u bɛ fɛ an ni Russie ka kuma ɲɔgɔnyaw la an ka chemin de fer ka se k'u ka technologie bila an ka jamana ka an ka bolow kan an ka fɔlɔ pour que an ka technologie olu siraw bɛɛ bɛ se ka taa domaine caman u ye kuma k'o kan mais an bɛ min fana fɔ an ni Russie ka coopération ka ɲi nɔ nin waati ni mais an bɛ fɛn dɔ fana fɔ ka fara o kan an ka jamana k'a ba don an yɛrɛ fana ka sɛnɛkɛfɛnw na quoi
an yɛrɛ ka se ka bleu bɛ produit Mali la yan nɔ kɔrɔ yan fan fɛ dire ka taga yen fan fɛ bleu bɛ produit mais Mali ka production bleu la a ka dɔgɔn trop n'i y'a ta k'a lajɛ Mali bɛ production min kɛ bleu la a tɛ tɛmɛ 8000 tonnes kan tɔw bɛ des millions de tonnes anw bɛ à peu près an tɛ tɛmɛ 8000 kan bon jamana k'i banban i n'a fɔ a b'i banban kɔɔriko kan cogo min na a n'a bɛ k'i banban fɛnw kan pour que olu ka produit cogo min na a k'i banban alikama bleu fana production kan Mali la yan nɔ pour que Maliens an ka sɛnɛkɛlaw ni an ka fɛnw bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na quoi. Merci bien Buya Tamadou i ka nin analyse in na d'accord o la an bɛ sɔrɔ ka boli ka don an ka babu filanan na ni o bɛna tali kɛ le 15 an ka jamana ɲɛmɔgɔ ko an bɔra G5 Sahel la Tamadou o fɔlen an y'a ye bi ni o ye Tchad président n'ale de bɛ G5 Sahel président an bɛ don min na ko bi a ko k'an ka jamana ɲɛmɔgɔ k'u ka nin position ye k'u k'a lajɛ u ka segin u k'a jateminɛ tuguni yala Buya ni kuma in fɔra a y'an dabali ban ka d'a kan an ka jamana ɲɛmɔgɔ ko ye kɔnɔ k'olu ye requête k'u ye k'a fɔ ko u ɲinan bɛ 8e session mun kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ k'u ɲinan bɛ o kɔ k'u ma jaabi segi k'ale délai d'u ma fɛnɛ u ma jaabi kɔsegi mais k'a nana ye bi an ka maaw kɛlen k'u sen bɔ a la olu bɛna kuma Buya Tamadou yala mun de kɛra G5 Sahel ko bon alhamdulillah an bɛ min fɔ nin comment dirais-je Mali ye jamana ba de ye toujours m'o fɔ maliyɛnw ye quoi ni ala y'i kɛ maliyɛn ye a y'i jigi jamana ba la quoi an kan ka content n'o ye kosɛbɛ an y'a ye tile fila in na kunu le 19 ka se bi ma Tchad ministre de la communication u ka jamana ɲɛmɔgɔ Mahamat Idriss Déby denkɛ min b'u kunna a y'a ka ciden bila ka na Mali la k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye décision tali min kɛ k'a fɔ k'an bɔra G5 Sahel la ko Mali k'a ka position lajɛ a n'an bɛ ka daluya minnu fɔ nin na ne bɛ min hakilina min fɔ nin na ka fara nin kan dɔrɔn bolo tɛ biri tile da la G5 Sahel a initiative n'i y'a ta k'a lajɛ depuis Mali jamana ɲɛmɔgɔ min kun tamana olu y'a fɔ ko Mali problème bɛ Mali kan n'o ye peut-être an ka terrorisme ko problème ni an ka fɛn ko problème ye ko a bɛ jamana caman de ta ko an ka dafɛ jamanaw k'u bolo di ɲɔgɔn ma depuis Amadou Toumani Touré bɛ yen nɔ Ala ka hinɛ a la ale y'a caman fɔ ko jamana kelen tɛ se k'a kɛlɛ kɛ k'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an jamana minnu bɛ frontière la pour que k'a kɛlɛ kɛ bon hakilinaw de kɔnɔ o tagalen ɲɛfɛ jamana ɲɛmɔgɔ minnu nana olu kɔfɛ u ye hakilina di ko jamana 5 ka fara ɲɔgɔn kan ka nin ko in kɛ mais ne bɛ min fɔ nin ko in na ne ka hakilina ye min ye Faransi de bɛ nin kɔfɛ n t'a fɔ o ye n ka faamuya ye bɛɛ bɛ fili ka da i ka tiɲɛ kan n b'a jateminɛ k'a fɔ diɲɛ laban an ka jamana ninnu kɔnɔ waati laban na coup d'état kɛra jamana minnu na an ɲɛ b'a la k'a fɔ n'a bɔra peut-être Tchad la Faransi n'a jamana tɔw si tɛ ten Tchad président Idriss Déby denkɛ nana an ka bonya b'u yɔrɔ an b'u ka fɛn b'u ye mais Tchad président nana contexte min kɔnɔ maliyɛnw baden y'a ye a fana an bɛ se k'a fɔ a fana nana coup d'état de kɔnɔ parce que fa sara u ka jamana constitution b'a fɔ ko assemblée président de kan ka sigi a nɔ la mais u ye denkɛ ta o ye général ye k'o sigi a nɔ la c'est un coup d'état mais an ɲɛ b'a la k'a fɔ ko Faransi ye o bɛnbɛn ka tɛgɛrɛ fo kun k'a kɛ i b'a fɔ comme si c'est constitutionnel voilà i b'a fɔ ko c'est légal bon Mali ka cas ale ni Burkina ka cas u bɛ tilen ko dɔnkili da surtout Mali yɛrɛ issu de 2 coups d'état bon an ɲɛ b'a la sisan Faransi bɛ ko o ko la Mali bɛ ko o ko la ni Faransi sen b'a la Mali b'a la essayer toujours ka bɔ o cadre kɔnɔna na an tɛ ka an ka jamana ɲɛmɔgɔ y'a fɔ an ma bɔ G5 Sahel la ten hali n'an b'a dɔn k'a fɔ ko Faransi sen b'a la parce que problème ye min ye fɔɲɔgɔn kɔ b'an ni Faransi cɛ domaine côté dɔw de fɛ o ye an ka coopération militaire ni fɛn caman wɛrɛ sinon côté dɔw fɛ an ni Faransi kɛlɛlen t'olu yɔrɔw la mais nin côté in na ne bolo u y'a jateminɛ de k'a fɔ sinon depuis le 22 avril tɛmɛnen an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye Assimi Goïta ye lettre ci Idriss Déby denkɛ ma Tchad président ma k'a jira k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye min kan ka kɛ Mali la parce que Mali tun y'a fɔ k'a fɔ ko 8e session kun kan ka kɛ Mali la mois de février G5 Sahel président turuturu de kun don ni a kɛra ni jamana ye ne bɔra la ni Tchad président qui est an bɛ se ka fɔ ne qui est issu d'un coup d'état o de kun y'a président ye bon maintenant a kan ka segin Mali de ma février kalo tɛmɛnen de kun kan ka session ye pour que Assimi Goïta bɛ se ka na a ɲɛmɔgɔ la waati min na mais an ɲɛ b'a la k'a fɔ et pourtant n'an b'a fɔ ko Faransi b'a kɔfɛ sinon ni problème ninnu CEDEAO ka kɔlɔlɔw ale ni olu ni G5 Sahel tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la Tchad tɛ CEDEAO la CEDEAO ka sanction olu ni G5 Sahel ko u man ka don ɲɔgɔn na quoi voilà Mauritanie comment dirais-je bon pas Mauritanie jamana dɔw bɛ yen nɔ minnu tɛ comment dirais-je oui Mauritanie minnu tɛ CEDEAO la
olu te G5 Sahel la mun de la pression dɔ bɛ se ka kɛ Mali kan ou bien ka essayer ka session ko la munumunu pour que kana présence di Mali ma an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye demande bila ka taa ka u hakili lajigin requête fɔlɔ la k'a f'u ye k'a fɔ ko u ka ko in voir mais u ma ta bala an ye ultimatum di ka délai laban di k'a fɔ ko ni le 15 mai tɛmɛna k'a sɔrɔ kumaba b'a la n ko Mali bɛ bɔ G5 Sahel la wa lajɛ u y'u sigi k'u bolo fila da u sen kan k'a kɛ b'a fɔ ko fosi ma kɛ fo Mali kelen ka décision ta waati min na k'an bɔra G5 Sahel la an y'a ye k'a fɔ Tchad président ye a ka ciden bila ka na k'an ka position voir an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye min fɔ nin ye Mali pɛrɛnnen don ka kuma nin bɛɛ ye mais a bɛ kɛ Mali ka bonya de kan parce que an y'a ye ko min kɛra nin na G5 Sahel ko in bonya de t'a kɔnɔ président la nin bɛ président la parce que seulement u y'a dabɔ mun kama Mali min bɛna présidence ta Assimi n ka ko ma bon France ma peut-être ka vi an ka Mali ka position kan sisan nɔ u y'a été cogo sugu bɛɛ la ka barrière dɔ ɲini pour que Mali kana accéder présidence la an b'a fɔ ten to o influence o de bɛ nin duguma parce que Tchad président ale ni France Tchad ye jamana ye min ka indépendance b'a bolo an b'a fɔ cogo di mais a nacogo in kɔnɔ fanga la ani France b'a nɔfɛ cogo min na an b'a fɔ n'i ye sɛnɛko ye n'i ye sɛnɛko tilennen kala b'a kɔnɔ position nin na an b'a bisigi k'a fɔ ko France de bɛ nin ko in kɔfɛla la mais an bɛ min fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye Mali an dalen d'u la u ka hakili tilennenya ni fɛn na u kana ban i n'a fɔ toujours a nana kuma ɲɔgɔnyaw kɛra ni ɲɔgɔn cɛ Mali ma ban kuma ɲɔgɔnya ma mais ko ko n'a bɛ kɛ Mali ka bonya ani Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya o bɛ dan ko kɔnɔna na an dalen don an ka jamana ɲɛmɔgɔw la an b'u kɔ u n'u bɛ kuma ɲɔgɔnya la ko tile fila in na u bɛna chef d'état tɔw wele jamana duuru u bɛ ɲɔgɔn ɲɛ dɔ kɛ k'u bɛna na sommet dɔ organiser teliya la problème pour que ka se ka problème sɔrɔ nin na ka se ka nin ko in solution sɔrɔ nin ko in na ka se ka ko corriger n bɛ segin a kuma kan bon n'o kɛra peut-être oui an ka jamana ɲɛmɔgɔ min ka ɲi jamana in ma an dalen don a la k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ in b'o décision de ta u k'a lajɛ ni a jaabi kɛra min ye u ka sigi ka fɔ jaabi kɛra min ye an kɔni dalen don an ka jamana ɲɛmɔgɔw la u bɛ décision ta décision minnu min bɛ taa ye Mali ka intérêt la mais n'a tɛ taa Mali ka intérêt la ɲɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw k'a fɔ ko a tɛ bouger mais ni Mali ka ɲɔgɔnye b'a kɔnɔ k'a fɔ k'u seginna an ka intérêt b'a la an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa n'o sira ye. Merci beaucoup Buya Tamadou i ka nin analyse la d'accord Amadou Seni Ɲamele faranga dɔ b'i bolo ka fara Buya Tamadou ta in kan. Faranga effectivement faranga bɛ n bolo dɔrɔn ye kuma dafa de ye dɔrɔn quoi parce que i n'a fɔ Buya Tamadou bɔra k'a fɔ cogo min na nin ye G5 Sahel sommet n'a tun nana kɛ quoi nin ye de kana fanga di fanga ma quoi d'abord Assimi Mali président ma gansan a bɛ ka France la trembler cogo min na n'o nana kɛ G5 Sahel fana présidence ye ka fara o kan donc o ye fanga faralen fanga kan donc fɛn o fɛn bɛ se ka fanga di Assimi ma bi France b'a essayer dibi la kɛnɛ kan ka se k'i sen da o ko kan bon mun yɛrɛ fana ko pour que n kana répéter kuma ninnu fɔra n kana segin o kan mun yɛrɛ kɔni n'u nana ɲɔgɔn ye kɛ ko pour que Mali ka position revoir c'est très simple ne personnellement ne bɛ wele kan d'an ka ɲɛmɔgɔw ma o de ye k'a fɔ bɛnkan mun tun ye ko semaine kan ka na k'anw fɛ yen février ani présidence min kan ka passer an ma y a pas de problème o b'o passer anw ma dɔrɔn donc on continue tant que kɔni G5 Sahel d'après monsieur le maire G6 Sahel tant que c'est instrumentalisé donc an kɔni an b'an ka chef kɔ an b'an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔ n'u y'a bila yɔrɔ min na dɔrɔn an bɛ yen. D'accord merci bien Amadou Seni Ɲamele n b'i yɛrɛ fo i ka analyse la o la an bɛ boli joona an bɛna don an ka babu sabanan kɔnɔ nin dɔgɔkun in daminɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye kunnafoni bɔ ni k'a bin k'a jira k'a fɔ ko nin kalo in tile 11 tile 12 su ko faso denjugu dɔw tun y'a laɲini ni ka dankari an ka nin transition fanga in na n'o ye Assimi Goïta n'a cɛw ye nin kibaruya in bɔlen jamanaden fanba kamana guwanna ka sɔrɔ u ma fɛn kalama dun mais bi an b'a ye k'a fɔ maa dɔw bisigiyalen don ni k'olu tɔgɔ fɔ a ko hukumu kɔnɔ n'a yiralen don ko maa dɔw yɛrɛ b'a la minnu bɛ CNT kɔnɔ jalabatigiw don ni u bɛ an ka armée kɔnɔna la a yirala k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko jamana kɔkan jamana dɔ n'o ye Occident jamana dɔ k'o de b'a kɔfɛ bon an bɛ se k'o bisigi k'o kɛ Faransi de ye d'accord Buya Tamadou ni kunnafoniya in binnen i kɛlen k'i tulo dalen ni kunnafoniya in kan yala i ka faamuya i ka réaction fɔlɔ kɛra mun ye i ka réaction fɔlɔ kɛra mun ye. Alhamdulillah mɛ min fɔ ni kuma in mɛnni ye a ma bali ne kɔni na a ma bali ne la parce que n bɛ min dɔn Mali bɛ taga cogo min na Mali bɛ ka sira min ta comment dirais-je an b'a dɔn k'a fɔ ko juguyaw bɛ taa quoi ka Mali sɛgɛrɛ quoi ni juguyaw ma ta ka Mali sɛgɛrɛ dɔrɔn kɔrɔ k'an ta sira man ɲi quoi an ta sira ka ɲi o de y'a kɛ ni juguyaw bɛ ka wuli ka an sɛgɛrɛ an ɲɛ b'a la k'a fɔ wagati laban ninnu na Mali ye mesure minnu ta ni Mali bɛ fɛ ka changement min don a la parce que i k'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛlatigɛ la hadamaden fɛn fɛn ko k'i b'i ka indépendance totale ta diɲɛ jamana tɔ minnu bɛ yen nɔ an b'u dɔn les états comment dirais-je jamana minnu ye an ka jamanaw coloniser
dɔw bɛ yen nɔ u sen b'u ka jamana u ye jamana minnu ka indépendance d'u ma u sen b'u ka influence b'u kan kosɛbɛ n'an b'a fɔ o ma sisan le néocolonialisme o hakilina de bɛ mɔgɔw cadre kɔnɔ bon ni mɔgɔ min ko k'i b'i bɔ o yɛrɛ bɛɛ cadre kɔnɔ u bɛ ko sugu o sugu kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ka essayer kɛ comment dirais-je ka kala don e sen na k'e fereke u b'o waleya kɛ an bɛ profiter sommet dɔ de la ka kɛ le président burkinabé Thomas Sankara a de la k'a fɔ union OUA ka sommet dɔ la ko an man ka comment dirais-je wari sara juru sara tubabu jamanaw ye ko n'a juru sara ko mais ko n'ale kelen y'i ban k'a ta sara ko sommet yɛrɛ la k'a tɛ kɛ yen nɔ an y'a ye jateminɛ o kɔfɛ wagati jan ma bɔ min kalama coup d'état kɛra la f'a nana n'a ni sababuya ye ka s'a la parce que ka d'a kan mun na jamana dɔw de ka intérêt b'an ka jamanaw kun sira dɔw fɛ n'i y'a essayer cogo sugu o sugu Mali ye décision dɔw ta parce que i ka d'a la ka mɔgɔw bɛ ɲinɛ min kɔ ko caman enjeu camanba de bɛ Mali kɔ fɛn camanba de bɛ yen nɔ ni Mali bɔra cadre min kɔnɔ parce que Mali bɛ ka mun kɛ Mali ye an filɛ nin min na nin depuis ni indépendance Mali ye pionnier nin na ça an bɛ ka farafinna jamana tɔw caman bɛ ka lajɛ de n'an ye nin sira ta n'anw ta in reçu jamana tɔw b'a kɛ an y'a ye k'a fɔ kɔsa in tɔgɔ in na semaine jan tɛmɛna an ma bɔ min kan an ye Tchadien u ye wulikajɔ kɛ ka taa fɔ français ambassade la ka taa drapeau jigin ka France drapeau jigin ka Tchad drapeau nɔrɔ a nɔ la n'o y'a sɔrɔ Mali de tun ye nin kɛ sisan y'a sɔrɔ an dalen don lɛfɛ la ka yaala diɲɛ kɔnɔ mais u y'u makun a kuma kan k'a kɛ i b'a fɔ ko fosi ma kɛ parce que mɔgɔ min sigilen bɛ Tchad kɔnɔ u ka mɔgɔ sigilen de en quelque sorte n b'a fɔ ten tɔ kuma na fɔ cogo don mais an kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn ko in ma bali ne la mais an bɛ min fɔ an ka jamanadenw cɛ o cɛ i y'a tenter ka dangari nin fanga in na walahi i bɛ maliyɛnw sɔrɔ ɲɛ min kɛra Turki Erdogan na u y'a tenter ka coup d'état ka jamanadenw bɔra k'u jɔ Berdem ɲɛ ko bɛ kɛ min na i n'a fɔ jamanadenw bɔra ka min kɛ désobéissance civile la ko bɛ kɛ Mali la ka jugu n'o ye parce que i bɛ jamanadenw ye de u bɔ k'u jɔ u bolo lankolon ni kala ni marakaw ye ka marifatigiw kunbɛn ka Berdem kunbɛn parce que nin transition bɛ ka taa sira min fɛ a bɛ ka taa maliyɛnw ni dingo sira de fɛ i b'a essayer de n'i bɛ na ni ko ye sababuya min b'a to nin transition bɛ se ka réussir pour que ko bɛ se ka taa ɲɛ bɛ na don mais e b'a essayer de pour que ka dankara la et puis min an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye min fana fɔ min b'a bɛɛ kɔ sanfɛ an y'a ye k'a fɔ k'a jateminɛna k'a fɔ ko kɔfɛ jamana dɔ bɛ yen min kun bɛ ka ninnu mɔgɔw jukɔrɔma don dɔ a jukɔrɔma don dɔ an ka jamana ka communiqué la Abdoulaye Mayiga ka communiqué la a ma jamana tɔgɔ mentionné mais an camarade dɔ bɛ yen nɔ n'o ye Nusare an y'a ye k'a fɔ CNT la France ka chaîne dɔ bɛ yen nɔ u y'a appelé la direct a m'a munumunu dɛ ale ko jamana yɛrɛ min b'a kɔfɛ k'a m'a munumunu dɛ ko Faransi de don voilà an bɛ qu'on appelle comment dirais-je le chat par son nom min ye min ye maliyɛn bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ kɔnɔ bi jamana min kelen don ka wuli ka jɔ kɛ pour que an ka transition kana réussir o jamana yɛrɛ o tɛ jamana yɛrɛ o Faransi de ye bɛɛ b'a dɔn bon o cadre de kɔnɔ an bɛ min fɔ ni a bɛ mɔgɔ o mɔgɔ kɔnɔ k'i bɛ ko dɔ ta ka nin fanga in sɛgɛrɛ i k'a bila depuis sisan nɔ a tɛ marché cɛ ka kuma don quoi i k'a bila an bɛna segin o kuma la tolerance zéro don kuma la mais ni jamanadenw de y'a décider ko min ka kɛ jamana in kɔnɔ o bɛ kɛ mais k'a fɔ ko mɔgɔ damadɔ aw bɛ wuli k'a fɔ k'aw bɛ dankari fanga la parce que problème ye min ye mɔgɔw bɛ caman fɔ nin kuma la n'i ye kuma mɔgɔw bɛ kuma munumunu k'a fɔ ko non ko nin fanga in yɛrɛ min filɛ nin ye ko nin fanga in est issue du coup d'état n bɛ kuma dɔ fɔ mɔgɔw ye peut-être oui mɔgɔw b'a faamuya k'a fɔ peut-être coup d'état mais ni fanga in nana cadre jumɛn kɔnɔ kalo 2 kalo 3 o de y'a kɛ dɔ bɛ yen nɔ hali n'a y'a sɔrɔ bi an tɛ kan kelen na n'o ye Kawji min ye an ka fanga tagabolo faamuyali siraw ma kɛ kelen ye an bɛ position min na bi n'o y'a sɔrɔ hali an ye M5 kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ a wagati la ale y'a fɔ ko coup d'état tɛ o y'a hakilina ye k'a fɔ parce que jamanadenw de wulila jamana fan bɛɛ don dɔ kɛra la plus de 4 millions de Maliens diɲɛ jamanaw kɔnɔna la Maliens bɛ yɔrɔ min na ale ni Mali région n'a cercle dugu bɛɛ la olu bɛɛ de bɔra k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ma k'a ka fanga bila bon ne pense que n'o kɛra jamana min kɔnɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ k'a fɔra k'o ka fanga bila hali n'o y'a sɔrɔ coup d'état don n'a mana na sira fɛ mais kuma la an b'a fɔ o mun ye o ye jamanadenw ka laɲini de sabatilen bon an b'o bila o minɛn kɔnɔna na mais o ni nin tɛ kelen ye mɔgɔ damadɔ dɔrɔn ka wuli soulèvement tɛ foyi tɛ tile foyi tɛ an b'a dɔn k'a fɔ ko ko dɔ b'a kɔfɛ n'an bɛ min f'u ye nin ko n'a bɛ maliyɛn kɔnɔ k'i bɛ fɛ ka fɛn dɔ tenter nin fanga in na i k'a bila n'i bɔra i bɛ malidenw sɔrɔ i ɲɛ u b'i minɛ u tɛgɛ fila la i ma deli ka bololankolon ye ka saritigi minɛ dɛ n'i y'a tenter bololankolon bɛ bɔ ka saritigi minɛ bolo ni fasa parce que problème ye nin transition ye maliyɛnw hakilina de ye an bɛ fɛ a ka taa hakilina sira de fɛ n'an ye hakilina fɔ bon an bɛ ka hakilina min fɔ an b'a dɔn an ka jamana ɲɛmɔgɔw fana bɛ k'o lamɛn n'an ye min fɔ o b'o waleya bon cadre de kɔnɔna na an b'a fɔ u ka vigilance bonya toujours parce que an ɲɛ b'a la depuis ko in daminɛna depuis ko in kɛra fo bi wagati laban
Mali ye mesure an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye mesure caman ta aéroport la jamana dondaw la baarakɛyɔrɔ la wuli ka jɔ parce que jugu ka ca Mali kɔ mais min f'i ye nin bamananw b'a fɔ kuma n'a fɔcogo don n b'a ta exemple kɔnɔ n'i ye dugutigi den bugɔ o ni sigi tɛ bɛn an b'a misaliya k'a fɔ Mali ye ko min kɛ nin Mali ye France de touché parce que France y'a essayé k'a bɛ bana dɔ de sigi an kunna i n'a fɔ a bɛ min kɛ farafinna jamanaw la depuis lawale k'a essayé k'a ka mɔgɔ sigi a kunna k'a ka ko dicté aw kunna min ka d'ale ye aw ni mɔgɔ min ka jɛ a tɛ fɛ aw ni mɔgɔ min ka jɛ aw n'o kana jɛ sa ka essayer k'i mara k'a sɔrɔ a tɛ ka comment dirais-je k'a ko dicté kun Mali banna o de ma Mali ko min ka di Mali jamana ɲɛmɔgɔ kuraw ko min ka di maliyɛnw ye o de bɛ kɛ bon en tant que an b'o la France k'o de faamuya o de y'a kɛ Russie y'a fɔ France ye ko France k'a faamuya k'a fɔ ko maliyɛnw bɛ ka min fɔ u ka Mali ka souveraineté respecté Mali ka indépendance respecté ni maliyɛnw ye min fɔ mais France tɛ se ka kɛ ko France de b'a dicté anw ka jamana ɲɛmɔgɔw kun par exemple anw ni jamana min kan ka coopération kɛ ko Mali ni Russie bɛ fɛ ka coopération kɛ la France dit qu'il va s'opposer à ça et pourtant Mali ni yɛrɛ ni France bɛ coopération de la et pourtant Mali ni jamana caman bɛ coopération na mais France bolo n bɛ an ka cɛba dɔ ka kuma fɔ Nelson Mandela n'o ye Sud-Afrique jamana ɲɛmɔgɔ min ye jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye a y'a fɔ ko puissance dɔw bɛ diɲɛ kɔnɔ olu bɛ fɛ olu bɛ miiri cogo min na anw ka miiri o miiri cogo de la olu jugu ka kan anw jugu ye u ni ka kan anw ni ye mais olu bɛ ɲinɛ min kɔ olu ka intérêt n'anw ka intérêt lielen tɛ kelen na olu ka intérêt u ka jamana intérêt anw ka jamana ka intérêt an ka intérêt France président bɛ France ka intérêt de ɲini Mali président bɛ Mali ka intérêt de ɲini souvent aw ka intérêt bɛ opposer ɲɔgɔn na bon n'i ko k'i b'o de kɛ i bɛ kɛlɛ de kɛ i bɛ banba parce que jamana ninnu filɛ u b'a essayer ka dankari i la cogo sugu bɛɛ la mais an b'a min dɔn sen Mali ta nin y'a bannen de dan tɛ se ka kari Mali la fo ni ye maliyɛn bɛɛ faga ka ban sinon an bɛ ko sugu bɛɛ de kɛ pour que nin transition se ka continuer cogo min na maliyɛnw ka laɲini kan. D'accord. Merci bien Buya Tamadou. I y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ nin kan maliyɛndenw bɛɛ jɔlen don an bɛɛ bɛ yen an bɛɛ jɔlen tɛ de fo kaburu. Amadou Seni Namele yala i bɛ se ka faraka jumɛn kɛ ka fara Buya Tamadou ta in kan. Ok Kulubali nin fɛn in na ɲininkali belebeleba min bɛ ne bolo o de ye k'a fɔ yala ninnu tun bɛ fɛ ka nin coup d'état min kɛ o a tun kun bɛna kɛ jumɛn ye ka maliyɛnw lafiya parce que o kɔni tun tɛna o tɛ se ka fɔ a bɛ dugu dabali kɔni coup d'état kɛlen nin na nin o tɛna kɛ maliyɛnw lafiyalen mais tout compte fait jamanaw jɔ ni mɔgɔ ye jamana jɔ hali ni ye farafinna histoire lajɛ i b'a ye cɛba fɛn fɛn wulila k'i kɔkɔ da tubabu kɔkɔ la tubabu ma bɔ tubabu la ka n'a tigi faga o b'i kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔ de kɛ k'i senkɔrɔma cɛ kosɛbɛ donc hali sini an sigilen bɛ n'a ye a tɛ bali ne la hali sini an sigilen bɛ n'a ye ko mɔgɔ wɛrɛ b'a essayer k'a se min senkɔrɔ cɛ mais an kɔni an bɛ Mali an ka ɲɛmaa an b'o kalifa Ala la Ala mun n'a tɛ sunɔgɔ n'ale ɲɛ b'a bɛɛ la donc farangani laban min bɛ n bolo k'a fɔ o de ye k'a fɔ vraiment an ka transition mɔgɔ ninnu an tɛ se k'u ka minɛn ta ka bila ko fɔ ko nin ta ye ko coup d'état ou bien k'u tɛ ka Mali sago kɛ i bɛ se k'a fɔ n t'u fɛ o ye tiɲɛ mais an kɔni b'a dɔn bi transition bɛ ka mun kɛ nin Mali ka laɲini don wa maliyɛnw fana haminako don France ni Mali bɛ ɲɔgɔn na ko o ko la i b'a ye France jo t'a ko la bon hali an ka nin G5 ko nin i b'a ye toujours quoi Mali bɛ ka a ka souveraineté de jira k'a fɔ i b'an ka souveraineté de respecter i bɛ Mali ka honneur n'a ka dignité de saga wa i bɛ Mali to malidenw de bolo an m'an ka choix kɛ donc mɔgɔ t'i bonya ne hakili la n'o man ka jɛ kɛ o ma daminɛ bi France bɛ ka ko caman kɛ donc n'aw nana nin distance ninnu ta ka nin mesure ninnu ta ça c'est tout à fait notre droit donc an kɔni an bɛ mun fɔ vraiment an ka transition an kɔni an b'u kɔ ni coup d'état ni mɔgɔ y'a osé i bɛna maliyɛnw sɔrɔ jɔlen ye c'est très simple. D'accord Buya Tamadou jamukan bɛna se a kuncɛyɔrɔ la yala kumakan laban jumɛn bɛ i bolo bon bakuruba la an bɛ kumakan laban min na n bɛ segin ka na kuma dɔ n bɛ min fɔ komi an bɛna don samiya kɔnɔ toujours k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye u k'u hakili to sɛnɛ la kosɛbɛ bi kuma dɔ bɛ yen nɔ n'a fɔra parce que problème ye min ye M5 tɛ ni kuma fɔ mɔgɔw ye M5 c'est un esprit de veille an bɛ sur tous les domaines cadre bɛɛ kɔnɔna na an bɛ jateminɛw kɛ ka domaine kɛ an bɛ ka don samana la an b'a dɔn jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka wulikajɔw sabati ko caman fɛ mais an bɛ ka don samiya de la sisan u k'u banban samiya ko la sɛnɛkɛlaw ka engrais ko u kana ɲinɛ a kɔ jamana marabagaw ko ten ministre ko ko engrais bɛ u k'u banban kosɛbɛ engrais ko kan et puis u ka Mali baloko u k'a jateminɛ kosɛbɛ parce que salon samiya ma ɲɛ kosɛbɛ u k'u banban c'est vrai kɔɔri bɛ sɛnɛ kɔɔri tɛ dun kɔɔri bɛ feere an kɛra premier ye kɔɔri sɛnɛ la wari de bɛ sɔrɔ kɔɔri la a bɛ don jamana kunna mais min bɛ se jamanadenw ma kosɛbɛ o ye baloko de ye u k'u banban baloko kan hali biliko min ni sɛnɛko min filɛ nin ye u k'u banban an ka sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmɔgɔ min bɛ yen nɔ APCAM président min bɛ yen nɔ a tɔgɔ ko Sanusi Buya Sila baarakɛla an b'a dɔn k'a fɔ a bilala fɛn min kunna a b'a dɔn kosɛbɛ jamana ɲɛmɔgɔw k'u banban sɛnɛko cadre kan hali bi u k'a lajɛ an bɛ ka don samiya la parce que bi
malien fanba ye sɛnɛkɛla de baara kɛbaga ka ca kosɛbɛ ka tɛmɛ Mali bɛ kan o secteur agricole de sɛnɛ domaine u k'u banban kan san yɛrɛ nataw ma an bɛ bilo san Russie bolo de mais san nataw ma ko wulikajɔw sabati kosɛbɛ pour que Mali fana ka se ka bilo feere jamana yɔrɔ ma malien ka se parce que i y'a mɛn diɲɛ ka di i kɔnɔbara falen de don n ka jɛ bon an k'an banban o yɔrɔ kan kosɛbɛ n bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo ka président Assimi Goïta fo k'an yɛrɛ ka premier ministre n'i y'a fɔ côté M5 comme c'est un premier ministre qui est issu du M5 sinon malien bɛɛ ka premier ministre don docteur Choguel Koukala Maïga an ka foli b'a ye et l'ensemble du gouvernement an bɛ foli k'u bɛɛ ye ka foli kɛ n ka tɔn yɛrɛ ye n'o ye M5 RP ye et a comité stratégique n'a membre bɛɛ lajɛlen k'aw yɛrɛ fo aw ka wulikajɔ la ka malien bɛɛ fo an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'an banba et Mali ka hɛrɛ bɛ sɔrɔ sira min fɛ o sira ka se ka sabati. Merci bien Bouya Tamadou mais i yɛrɛ fo kosɛbɛ ka da kan n ka wele mana s'i ma waati i bɛ wuli ka na n ka wele jaabi plateau in kan an bɛ i yɛrɛ fo la kosɛbɛ d'accord Amadou Seck Ɲamele yala kumakan laban. Kumakan laban o tɛ dɔwɛrɛ foli kɔ dɔrɔn ka i fo ka Tamadou fo a ka analyse pertinent ninnu na an ka technicien waraba fo ka tila ka malien cɛ muso ani denmisɛnnin makɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen fo u ka fasoden ɲumanya la k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna ko an ka kɛ kelen an k'an bolo di ɲɔgɔn ma jamana in mɔgɔ tɛna jɔ n'an yɛrɛ tɛ bon tant qu'an bɛ ɲɔgɔn minɛ a ka ca Ala fɛ jugu tɛ se an na o ne ka kumakan laban ye k'a di an filɛbagaw ma nin wagati in na. D'accord merci beaucoup an lajɛlikɛlaw nin tun ye aw tulo garisɛgɛ ye nin sanga in na Bamada point net sanfɛ aw denkɛ don aw balimakɛ Saliya Basi Kulibali ka Bamada point net la aw kan bɛn sigi wɛrɛ wassalam.